Ni kuma in b'a sɔrɔ a caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Serifila TV bamanankan kunnafoni na min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen ye Ala ma hinɛna an ka cɛkɔrɔba ɲuman Ami Ɲanga ni dabama ka wele sera a ma ka sanga ni ɲɛnajɛw ye minnu sigira sen kan a jɛɲɔgɔnkɛ ni a denkɛ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Conseil islamique du Mali ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usman Madana Haidara ye cɛsiribaw minnu kɛ fɔ ka taa se a dayɔrɔ laban sɛgɛrɛli ma o bonyamasegi de kɛra Ala ma hinɛna an ka cɛkɔrɔba ɲuman Elhaja Ami Ɲanga denw fɛ ka na Sirifila duba kɔnɔ Bangoni Jɛngɛnɛbu la ka bɛn ni janvier kalo tile 15 ye ka bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin Bamadani de ani Bashi Dantarawele de Seyada Sherif Usman Madana Haidara mɔ a ka wulikajɔw la u ka cɛkɔrɔba ɲuman ka janajaw dafɛ an ka jɛ ka dakuruɲɛ damadɔw lamɛn ka bɔ Tijana Ɲangi yɔrɔ n'o ye Bahame denkɛ ye den bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Ne y'a ye nin kɛnɛ kan su in na hɛrɛ de don ka da kanu ni bonya min tun bɛ Serifukɛ ni an fa cɛ an nan'o bonyalasegin de la Ala y'a kɛ don min Ala bɛ kalifa minɛ cɛkɔrɔba la waati Serifukɛ bɛ Dakar donc a ye baara min k'o kɔnɔna la fo ka se bi ma o de y'a to an sera yan ka na barikada k'a ye ka n'a fo a n'a ka denba bɛɛ lajɛlen a ye kanu min ɲasi cɛkɔrɔba n'a ka denbaya ma kunun fo bi an nan'o de lasegin a ma k'a fɔ k'a Haidara a n'a ka denba bɛɛ lajɛlen u ni ce u ni baraji u ye baara min kɛ cɛkɔrɔba ye u ye kɔrɔsili min k'a la ka bonya min na s'a ma an fana nana o bonya lasigi cɛkɔrɔba ma Haidara ma k'a ni ce ani baraji a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o de tun ye nalen kun ye donc laban ye min ye Ala ka silamɛya jidi Ala ka silamɛya jidi cɛkɔrɔba Ala ka hinɛ la ka yafa k'a ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya a ye laɲini min kɛ Mali ye a ye laɲini min kɛ silamɛya ye Ala k'a jidi ya rabbal alamin Ala ka jamana in basigi. Ka sanga ni fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka sanayɛlɛ ɲaɲaninw ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ alikuranna sanuma kala bolo dara ka bɛn ni sibiri janvier kalo tile 17 ye Bangoni Jɛngɛnɛbugu Sirifila misiri ba kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ fédération Ansarine international fadi ka labɛn don min sigira sen kan a ka bolofara fɛ min ɲɛsin bɛ karamɔgɔlakaw ma ni o ye wuduhu ye kuranna kala min kɛra dugawu don kɛnɛkun don Mali jamana basigilen ni a kolo sumani na an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan ni o ye Samayira Sanogo Ibrahima Kulubali ni Seydou Ɲare ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kun denbaya kun bɛ wolokansigi bolo ni o ye Seyada Sherif Ahmed Tijani Haidara ka sanga ni damakasi kɛnɛ belebele ye silamɛya dɛmɛtɔ fédération sadine internationale ye ka tɛmɛ u ka wudulakaw ka bonda fɛ laada de timitɔ do o fɛ min bɛ senna a bɛ sen caman bɔ laɲini ye min ye o de ye ka alisilamɛw kamaru ɲɔgɔn na kunnasɔnima da fɛ jango ka dali masa wele bɛɛ ni kelen ɲɔgɔnya la jamana basigi ani o ɲɔgɔn caman kuranɛkala min bɛ yen nɔ n'an b'o kɛ sanayɛlɛ dugujɛ a dabɔkun ye dugawu ɲini de ye ka dugawu kɛ jamana ye jamana Ala ka se ka jamana basigi cogo min na donc an ka jamana ka kɛ an sago ye ka dugawu kɛ an ka faamaw ye donc ka dugawu kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen a dabɔkun y'o de donc fɛn yɛrɛ initiative taara mɔgɔ min fɛ o de ye an karamɔgɔba ye n'o ye Asidu Sherif Usman Madani Haidara ye a ka ŋaniya ɲumanya ka se jamana ma ani jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ ka ko bɛɛ bɛ ten san o san i b'a ye dɔ de bɛ fara a yanga kan ka tɛmɛ kɔrɔlen kan san tɛmɛnenw ta e yɛrɛ tun bɛ i y'a ye donc ɲinan ta ni san tɛmɛnenw ta bɛ cogo min na i yɛrɛ ɲɛ b'a la donc san o san dɔ de bɛ fara a kan ka taa fɛ nin ye laada timitɔ de ye an fɛ parce que ni an taar'u ka laada de ye an karamɔgɔ nɔ na a ka laɲini kɔnɔna na san o san an bɛ min kɛ ka alikuranɛ sanuma in kala kɛwale don min kanu bɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ madama k'a kɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen na arajaba kalo kɔnɔ kɛwale don min nafa ka bon kosɛbɛ o siratigɛ la baara labɛnbaw ye ɲɛfɔli kɛ ko in fisabantiya caman na ni ka yira k'a fɔ olu sɛbɛ kɔrɔ nisɔndiya la ka sanga ni baaraw tɛmɛ cogo ɲuman ye an ka dɔn k'a fɔ ko nafa bɛ nin na o kun fɔlɔ o ye an karamɔgɔ o min kɛla an ɲɛ jɔyɔrɔ ye san o san ni y'a ka laada ye donbasu o donbasu n'a bɛ san kɔnɔ ale b'a ɲɛnamaya ni wajuli ye
wajuli dama tɛ a ka kalandenw bɛ diɲɛ fan o fan u bɛ fara ɲɔgɔn kan yan dama tɛ a ka kalanden bɛ diɲɛ fan o fan ni kɛnɛ ɲɔgɔnna sigilen b'a bɛɛ la ka ala deli an faso ye ka ala deli silamɛw ye ka ala deli an karamɔgɔ ye ka ala deli diɲɛ bɛɛ ye diɲɛ bɛɛ bɛ se ka suma cogo min wala ni mɔgɔ min y'a ɲini ko adamaden kelen ka lafiya dan tɛ o baraji la janko maa min ye diɲɛ bɛɛ ka lafiya ɲini nin ye an karamɔgɔ ka kɔnɔnajɛya dɔ a n'a ka cɛsiri dɔ a n'a ka wulikajɔ dɔ a n'a ka ŋaniya ɲuman dɔ ye diɲɛ bɛɛ ye ani diɲɛ silamɛ bɛɛ ye ani adamaden bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawukala min na nin ye ala yɛrɛ de ye nin ɲini an fɛ a ye n wele n b'a jaabi o tuma n'ala ko an ka wele a b'an jaabi kira tilala k'a fɔ an ye ko kɛlɛminɛ min bɛ silamɛ bolo ko dugawu dama de don a bɛ kira kelen bɛ tila k'a fɔ an ye kisi ni nɛɛma b'a ye ko ala wele zɛmɛ min b'a la o ye dugawu de ye o tuma an karamɔgɔ y'an bila o sira de kan san o san donba o donba an ka jɛ ka an ɲɛsin dali masa ma ɲɛjɔ wɛrɛ foyi t'an na ni ye min tɛ mun kosɔn ka se ka ala wele ala bɛ se ka bɔda di an ma cogo min na ani jamana in ma a kɛnɛ bɛ sigi wajulu belebelema ɲɛnamaya o dugu jɛ min bɛ don mahamadu mustafa kisinama b'a ye a ka sanayɛlɛ hukumu kɔnɔna na a baaraw bɛ kɛ zamzam yuga misiriba in kɔnɔ bangɔni jaginɛ bugu la san o san doro bɛ fara a baara yanga kan ka sangani kɛnɛ yɛrɛ nafa ani a fisabanciyaw ye o kɛnɛ yɛrɛ a nafa ka bon kojugu wallahi ni jama na mɔgɔ bi sɔrɔ min y'a to ala ta la ka kɛ ala tɛ musow bi sɔrɔ yan minnu y'u cɛw labato k'u cɛw sago sɛ cɛw bi sɔrɔ yan nɔ minnu ye u musow ka u seko hakɛ dafa k'o kɛ cɛw bi sɔrɔ yan minnu haminen n'u ka denbaya ladonko ɲuman ye wallahi mɔgɔ bi sɔrɔ yan minnu bɛ se ka tɔɲɔli ni dansago dɔw kɛ u y'a ye k'a to yen ala jati de kama n'o tigi ko ko amina walima n'o tigi ko ala ka min kɛ a b'a kɛ o la an bɛ nin kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛba de ye nin ye kɛnɛ de ye kɛnɛ min fana ni Allahu Taala sɔnna ma an bɛna n'an ka hami minnu ye an kana sigi a la fiyewu an tɛ segin n'a ye fiyewu fo ala b'a ɲɛnabɔ nka kuma dɔw la e bolo ko ala b'a ɲɛnabɔ e mago b'a telimani de la o tɛ Ibrahima ye duwawu kɛ Magan ye ani duwawu yɛrɛ minɛni Magan ma san joli b'u ni ɲɔgɔn cɛ e k'a lajɛ kɛ a furancɛ ka jan dɛ a b'o cogoya kelen de la an bɛ duwawu kɔni kɛ ya Rabbi an nana kɛnɛ min kan ka duwawu min kɛ ya Rabbi ala k'a minɛ ni an ka laada de ye dɛ wa nin de ye fɛn min n'a ka bon ala yɛrɛ bolo kosɛbɛ o ye jumɛn ye ka jɔn wele ka na ala ka sira ma sadara an bɛ fɛ mɔgɔw ka Hayidara ka mental ni Hayidara ka hakilila yɛrɛ de faamu quoi a n'a ka leçon ani a bɛ fɛn minnu fɔ an ye k'an bilasira mɔgɔw k'a faamu ni Hayidara ka ɲɛnamaya n'a ka fɛn fɛn lajɛ a mago donna mun na mɔgɔw ka balo u ni ɲɔgɔn cɛ hɛrɛ la dɔ kana dɔ tɔɲɔ n y'a fɔ silamɛya ala yɛrɛ ye diinɛ ɲini cogo min na k'a ka kɛ ten o nana ka bɔ fan caman fɛ walasa kana kɛ ni alikuranɛ kalanba baara ninnu seereya ye silamɛw minnu fanba tun ye silamɛya dɛmɛtɔn ani saaru tɔndenw ye u ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka damakasikan kɛ ka ɲɛsin dali masa ma ka sanga ni alikuranɛ sanuma in kalannen ye siɲɛ caman ka fara zikiriw caman kan ani suratili yasin ala ka san wɛrɛ ta fara an si kan amin ya rabbi samaira sanugo an bɛ to sirifila bɛ siriba kɔnɔ ka wolo kan sigi a seyada sherifu ahmed tijani haidara sirifila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la waleɲumandɔn foli k'o lase kɛnɛ labɛnbaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna silamɛya dɛmɛtɔ ansaru bɛ wuli ka jɔ min na silamɛya diinɛ lapasali la cɛkɔrɔba ɲuman a seyada sherifu usman madane haidara nɔfɛ ni ka laban ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka kunjɛ an ka jɛ k'a ɲɛmada ne ye laada ye o don Sayyidi Sharif Usman Madane Haidara bɛ se san 40 ma bi siga t'o la ka nin su ninnu ihya'u kɛ k'a yira ala ye bonya min kɛ kira ye Mawlid Nabawi o don Laylatul Qadri Ashuraw ani an filɛ min na n'o ye Isra al Mi'raj n'o ye ala ye a ka kira bonya k'a kɛrɛnkɛrɛn siga t'o la ni fɛn ye a ma min di a boɲɔgɔnko ma o don ni o de ye ka taama ni kira ye ka taa fɛnw yira a la mɔgɔ tɔw ma yenge minnu kunna ka kira reçoit yɔrɔ la danfɛn ma se yɔrɔ minnu na siga t'o la o la o ye bonyaba ye o don min kɛra kira ye siga t'o la o de la nin don ninnu a ɲɛnamayali nafaba bɛ a la baara camanw de bɛ sen na wulikajɔ cɛsiri o don ni nɔ ninnu nɔbaw de don minnu b'an ka tɛmɛ siga t'o la hali ni donna neti sanfɛ ka ɲininkali kɛ Isra al Mi'raj la a bɛ fɔlɔ min f'i ye o de ye k'a fɔ Isra al Mi'raj ala ye a kɛ alakira ye ka bɛn Rajab kalo a su 27 ma o don ko mɛ ko wulikajɔ min bɛ ka kɛ a la bi n'o ye ihya'uli ye ko olu ye bidaya de ye halisa n'i y'a gosi i bɛ nin sɔrɔ a ka neti sanfɛ siga t'o la sabu bɛɛ de bɛ baara la
bɛɛ de bɛ baara la o la nin ye dɔw ka faamu ye o de la ni ye bidaya ninnu yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan alakira ko la ka ala fo ka ala barikada a ye alakira dili min kɛ an ma n'o de wele mawulid nabawi sharif ani ka tila ka sigi ka ala fo ka ala barikada ala ye nin bonya ko min kɛ kira ye n'o ye israeli mi'raji ye min ɲɔgɔn ma kɛ danfɛn wɛrɛ ye o kɔrɔ n'a fɔra olu kana ɲɛnamaya da ka de olu ka olu ka to yen depuis ye mun bɛ bange an ye k'a fɔ siga foyi t'a la yankuma dɔw de bɛ ka kira kanu ani kira ka mantonya a danganamaya nɛn sanfɛ nka dusukun na baara tɛ n'o tɛ mɔgɔ ka bonya don o yirɛli ne t'a dɔn bidaya bɛ na walima k'a fɔ nin ti bɛn o bɛ na ye a b'i dabali ban mɛ halisa n'a lajɛra i bɛ nɛgɛya la k'a fɔ bi dɔw bɛ ka do ta k'a ɲɛnamaya mɛ a don ma deli ka ɲɛnamaya ala kira yɛrɛ bolo tiɲɛ don jɔnni de bonyana Muhammad e ye jumɛn ye Mamadu Manton ni Mamadu Manton ko n bɛ ala fɔ ka ala barikada a ye bonya min kɛ an ka kira ye hakili jumɛn tɛ o sɔrɔ o dabalibanko ye dɛ nin fana ye karamɔgɔ ka kalandenw k'a fɔ suba ninnu tɛmɛ o tɛmɛ an kana sigi ka ala wele ka kuranɛ kalan ka dalail khairatiw kalan an se ye azkaru minnu ye ala weleli la ka na olu kɛ an yɛrɛ kun ye an ka denbaya ye an ka jamana ye ani diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye minnu kalanna o nana fɔ an ye nin kelen o kelen a kalali mɔgɔw fɛ minnu y'a kalanbaw ye wallahi bincogoya t'a la jango a bayiri ka minnu kɛra yasi kalan minnu kɛra bi an b'a dɔn fɛn o fɛn bɛ ɲini an bolo ala fɛ an b'a dɔn a jaabilen don an yɛrɛ ma siga la nin don in de la ala ye kira sanayɛlɛ a ɲini setigi ala fɛ ala k'an yɛrɛ sanayɛlɛ ala k'an yɛrɛ sanayɛlɛ ala k'an yɛrɛ kɔrɔta ala k'an yɛrɛ wasa ala kana an labila ala kana jugu sana jugu ala k'a bɛɛ dɛsɛ jugu ala k'a bɛɛ halaki ala k'u t'u ka janfa dugawu an bɛ to Bangoni Janginɛbugu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna silamɛya dɛmɛtɔ Ansara Jabala la ADN Mali ka bɛn ni sibiri janvier kalo tile 17 ye don ta kawuriya kɛnɛ sigira sen kan ka ɲɛsin centre de santé Sherifla 35 minnu bɛ yen olu baarakɛlaw ma jango dugu jɛ ko 20 u bɛ furakɛliw minnu na o baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Kadija Tarawele Baba Tarawele u ye min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Nin tile fila lakɔrɔli kɛnɛ min sigila centre de santé Sherifla baarakɛlaw ye bɛɛ na kɛ sababu ye k'u dɛmɛ ka dɔ fara u ka dɔntaw an'u ka dɔnniyaw kan kɛnɛyako binakun kan. An bɛna tile fila kalan in kɛ ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔw ma ka ɲɛsin comité de gestion ma ka se ka baarakɛminɛn d'u ma ka se ka baarakɛminɛn ɲɛf'u ye baarakɛminɛn parce que a b'u bolo kɔrɔlen mais an bɛ se k'o tɔnɔbɔ cogo min dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ tɛ se ka taa baarakɛminɛn mun kɔ an bɛna kuma o de kan ni tile fila in na an sɔn ka di sabu an ye dɔgɔtɔrɔw sɔrɔ ka bɔ Mali fan bɛɛ fɛ ka na ni formation in na a ka ca san 10 bi an sardini bɛ nin sira in kan dɔgɔtɔrɔsow bɛ ka dayɛlɛ ka se ka dɛmɛ don an ka sigidaw ma kɛnɛya kunda ka se ka dɛmɛ don muso ma ka dɛmɛ don denmisɛnw ma an b'a dɔn jamana makoba de bɛ o la bi an bɛ yɔrɔ la bi yɔrɔ min b'a dɔn ni an yɛrɛ dɔrɔn tɛ i b'a dɔgɔtɔrɔso foyi tɛ yen donc an sɔrɔ bɛ dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ yɔrɔ caman de la bi an bɛ 35 la bi an b'o bɛɛ bonya ta a n'a karama ta ka di an karamɔgɔba ma Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ale min y'a faamu k'a fɔ ko silamɛya nin bɛɛ bɛ silamɛya de kɔnɔ o la bi an bɛ jɔ an bɛ kuma ni ale la hɔrɔma de ye an bɛ kuma ni ale ka faamu de ye k'a fɔ diinɛ ye nin fana de ye ka se ka kɛnɛya ta k'a lase sigidala mɔgɔw ma donc an bɛ hukumu de kɔnɔ yan. Tile fila lakɔgɔli min bɛ yen a ɲɛsinnen bɛ dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔw dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ fo ka taa se tɔn ɲɛmɔgɔyaso minnu bɛ yen ni olu ɲɛsinnen don dɔgɔtɔrɔso ka kungoya kow ma n'a bɛ fɔ o ma ko comité de gestion baara in ɲɛsinnen bɛ olu de ma o la lakɔgɔli bɛna bila u ka baara yɛrɛ taabolo dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ maracogo mɔgɔ kelen kelen jɔyɔrɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ baara in bɛna boli o de kan o la an jigiya b'a kan k'a fɔ u ni faamuya kuraw bɛna bɔ yan nɔ faamuya kura min bɛna taa yɛlɛma don u ka don o don baarakɛtaw la u ka sigidaw la.
ni maa 35 minnu garizigɛ donna ni lakɔgɔli kɛnɛ in na u y'u ka nisɔndiyaw da kɛnɛ kan ka sanga ni baaraw yɛrɛ kɛcogo ɲuman ye fɔɔ ka taa se ni lakɔgɔli kɛnɛ in a nafaw ma n'a bɛna kɛ sababu ye ka yiriwa don u ka baara la. Ni fara ɲɔgɔn kan atelier in na ne hakilila ye min nin ka ɲi kosɛbɛ parce que a b'a to an bɛ ɲɔgɔn dɔn an dɔgɔtɔrɔ damaw bɛ ɲɔgɔn dɔn a b'an ka relation interpersonnelle renforcer o kɔfɛ a b'an kalan an bɛ kalan caman de sɔrɔ nin formation ninnu fɛ a b'a to fana kunnafoniya kura minnu nana dɔgɔtɔrɔya lahalaya kan parce que yɔrɔw ka jan a b'an permettre an ka bila page la tɔw fɛ maintenant c'est très important. Ami aw ladɔnniya k'a fɔ ko tile 2 kɔnɔna na hakilina falen-falenw ani kalanw na kɛ ni maa 35 ninnu kunna u ka baara tagabolo ɲuman kan santiri ka yiriwa la ani u yɛrɛ ka dɔntaw la. O de fana b'an kɛ k'an kunna diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli kan an ka jɛ k'a ɲɛmada. Laginɛ Konakirikaw fɛ Général Mamadi Dumbuya ka foroba sigili kɛra Laginɛ Konakiri ndolanci kɛnɛba la Stade de Nongo a y'i jɔ k'i kale jamanadenw ɲɛna k'a fɔ san 7 nata min bɛna kɛ a fɛ fanga na a n'a baara kɛ ni danaya ni ladiriya ye. Jamana ɲɛmaa caman kun bɛ kɛnɛ kan ka bɔ Laginɛ Konakiri dan jɛbɔɲɔgɔn jamanaw ni jamana wɛrɛw la. Mali jamana a ɲɛmaaba Général d'armée Assimi Goïta kun bɛ kɛnɛ kan ka fara Sénégal jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye kan, Gabon jamana ɲɛmaa Brice Clotaire Oligui Nguema, Gambikaw ka jamana ɲɛmaa Adama Barrow, Rwanda jamana ɲɛmaa Paul Kagame, Mauritanie jamana ɲɛmaa Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani, Sierra Leone ni Liberia jamana ɲɛmaaw ani jamana ɲɛmaa wɛrɛw. Farafina tile bi yanfa jamanaw jɛtɔ CEDEAO fɛnɛ nɔ na bilalen kun don ka fara Chine jamana ɲɛmaa danga, Ghana jamana ɲɛmaa danga ni Nigeria jamana ɲɛmaa danga fɛnɛ kan. Kalata min kɛra Desanburu kalo tile 28 tɛmɛnen, Général Mamadi Dumbuya kalata labɛnni jɛkulu ye a jira k'a fɔ jamanadenw mana sigi 100 sara la 86 ni ngwari 72 bɛɛ de ye danaya d'a kan k'a kɛ jamana ɲɛmaa ye. A kuma sera sa fangakura kan na Iran jamanadenw kunna nin ye Donald Trump ka kuma ye kunnafoni di se dɔ fɛ ani politiki kunnafoni di sira cɛ. A yira k'a fɔ a ka kan Iran jamanadenw ka ɲɛmaa kura ɲini u yɛrɛ la. Ko bawo ko minnu bɛ ka Iran jamana mara bi ko maaw don minnu ye Iran jamana sigi a senzabara kɔnɔ ni jamanadenw bɔnɛni ye u ni na. A ko bibi in na tiɲɛ don Iran jamana a bɛ ni naw nga. A ka kan minnu b'a ɲɛmaaya la ni maakura ma se ka na u k'a lajɛ ka jamana labaara cogo ɲuman na i n'a fɔ ale bɛ ka o min kɛ Ameriki jamanadenw ye Ameriki jamana ɲɛmaaya la. A ko Iran jamana diɲɛ kɔnɔ ni jamana bɛ min sigi ka ko Iran jamana sigi ka ko bi ka sabu kɛ mara kɛcogo jugu ye. Janvier kalo tile 16 kunnafonidilaw kɛlen ka ɲininkali tɛngu Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump la yala Arabula jamana ɲɛmaaw ni Bani Israɛla jamana ɲɛmaaw de y'i bali Iran jamana bundeli la wa. Donald Trump y'a yira k'a fɔ mama bali a bundeli la a yɛrɛ de ye hakilina ta a yɛrɛ tuna k'a sabu kɛ a y'a mɛn k'a fɔ nisɔngoya taamana 800 kun bɛ minnu kun kan ka fa Iran jamana faamaw fɛ k'u y'o olu faali bɔ a mɔ k'o de y'a to ale ye bundeli fɛnɛ bɔ a mɔ. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye a jira k'a fɔ nazarala jamana 8 ɲɔgɔnna bɛɛ a kan ka zale da olu ka feerefɛn don dɔ kun Ameriki jamana kɔnɔ fɔ ka taa fɔ u jɛna Greenland kɔ ka guin do Ameriki jamana ka bolo kan. Nka nazarala tɔnba Union Européenne ɲɛmaaya so filaw Commission Européenne ni Conseil Européen a ma ɲɛmaaw kumana n'o ye Ursula von der Leyen ani Antonio Costa bɔlɔlɔ kan k'a fɔ Donald Trump bɛ ka nin min kɛ nin ye a ka dɔn k'a fɔ a na fiɲɛ bila nazarala jamanaw ni Ameriki jamana fɛ diɲɛ la. Donald Trump ka fanga y'a yira k'a fɔ a nisɔngoya bɛ nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw kɔrɔ bawo kɔsa in na u y'u ka kɛlɛcɛw bila ka taa Greenland ko u bɛ taa curanjurani dɔw kɛ yen nɔ ka to k'u yɛrɛ lajɛ kɛlɛko nasira fɛ ko a ma bɛn a mɔ. Nazarala tɔnba Union Européenne ɲɛmaaya so filaw Commission Européenne ni Conseil Européen a ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ olu ka curanjurani min bɛ ka kɛ gun kan u ka surasiw fɛ farati foyi tɛ maa si mɔ. U bɛ k'a jira de k'a fɔ u ni Danemark jamana bɛ ɲɔgɔn bolo ni degun ye Danemark jamana sɔrɔ u ka tɔn jamana don a ka kan u ka ye a da fɛ
wa Greenland be Denmark fe cogo min a ka ka u ka ye Greenland fɛnɛ dafɛ ko sigikafɔ min daminɛna Denmark jamana ni Amérique jamana cɛ Greenland gun kunga ko nazaralatɔnba Union Européenne fɛnɛ bɛ o da de rɔ sigikafɔ in de kaɲi ama la dunya ka fɔ Donald Trump ye a jira ka fɔ jamana 8 nunu ka bɔ nazarala u ka feerefɛnw don dɔ Amérique jamana kɔnɔ zale bi da ugu kɛmɛ sarala ni tanye Angleterre bɛrɔ Allemagne bɛrɔ Denmark bɛrɔ Pays-Bas Norvège Finlande France ani Suède wa ko o zale kɛmɛ sarala tan min bi da u ka jagofɛnw gun u don dɔ Amérique a bi to sena fo ka taa fɔ u jɛna Greenland kɔ ka to Amérique jamana bolo février kalo tile gale zale nunu bi don bala ko wa ko n'a tora sena ka taa se juin kalo tile gale mo ko Greenland ma sɔrɔ Amérique jamana fɛ zale mi bɔ kɛmɛ sarala tanna ka taa kɛ kɛmɛ sarala 25 bɛɛ ye o zale bi da nazarala jamana nunu jagofɛnw don dɔ kun Amérique jamana kɔnɔ ko bawo ko u n'a mɛ min daminɛ nin ye ka kɛlɛcɛw bila ka taa Greenland ko farati ko do o kumana Greenland a ka dɔn k'a fɔ Amérique jamana tɛ se ka ɲɛ kɔ bawo Amérique jamana ka lakana siri n bɛɛ la a b'a fɛ a ka sanfɛfɛnw kunbɛn langura min n'a bɛn'o coko n'o ye Dome d'Or ye Golden Dome k'o de coko Greenland gu fanfɛla la ni ka Amérique jamana kisi jugu ka farati mɔ. Donald Trump ma da o ma a ko fɔ nazaralatɔnba Union Européenne ɲɛmaaw ka dɔn k'a fɔ Amérique jamana a mago bɛ Greenland la wa u kan k'a ye k'a to Amérique jamana bolo bawo bima Amérique jamana bila ka jɔ nazaralatɔnba Union Européenne jamanaw kɔkɔrɔ ni nafoloko ta fa ye san caman de kɛra Amérique jamana fɛ o la Denmark min y'o ye n'a fɔ n bɛ ko o ta de ye Greenland ye ko nafolo de ka dɔgɔ min ma don Denmark la Amérique jamana fɛ ka jɔ a jigiya la wa Denmark kelen dɛ nazaralatɔnba Union Européenne jamanaw bɛɛ lajɛlen don wa olu jɛna fɛn caman de kɔ nafolo la k'o don nazaralatɔnba Union Européenne jamanaw dafɛ ka jɔ u jigiya la a y'o sɛbɛn k'o bila bɔlɔlɔ kan a ko san kɛmɛ ɲɔgɔn na kɛlen kɔ o la ka jɛn u ka nafolo kɔ k'o don nazaralatɔnba Union Européenne dafɛ ko a kuma sera sa Denmark jamana k'a lajɛ ka dɔ sara o fɛnɛ na bawo Greenland ko n'u bɛ ka bila yɔrɔ yɔrɔ a tɛmɛ b'o kan diɲɛ selekɛnani ka basigi sirin bɛ Greenland la bi ale bolo Chine ni Russie bɛ pɛtɛ la Greenland wa Denmark jamana tɛ se ka Chine ni Russie jamana kunbɛn kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ u bolo kɛlɛkɛminɛn jɔlenw dɛ Amérique jamana kelen ale Donald Trump tile la o de bɛ se k'i jɔ Chine ni Russie ɲɛ k'u kunbɛn ni kɛlɛkɛminɛnw ye ko wa ko maa si tɛna maga Greenland dugukolo in na bɛɛ k'o bila i hakili la ka sabu kɛ Amérique jamana ka lakana siri n bɛɛ la wa diɲɛ selekɛnani bɛɛ lajɛlen ka lakana siri n bɛɛ la. Palestine bande Gaza Donald Trump kɛlen kɔ ka kuma ban Israel minisiri ɲɛmaa Benjamin Netanyahu fɛ mugu mankan ka da dɛmɛ ka don Palestine falatɔw ni filiyatɔw ni yatimɛw mɔ Donald Trump n'a bɛ hakilina ta k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛna sigi jɛkulu min bɛna bɛɛ ko fɔ bande Gaza n'o ye Palestine fankun ye a bɛ ka bi ka jamana ɲɛmaa wele a b'a fɛ jamana ɲɛmaa minnu ka ye jɛkulu kɔnɔ jɛkulu bɛ wele ko Conseil de paix pour la bande de Gaza a ye wele se Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan mɔ o kana kɛ jɛkulu tutigɛbaa dɔ ye a kɛrɛfɛ nka Bloomberg kunnafonidi sira y'a jira k'a fɔ Donald Trump kɛn bɛ ka labɛn dɔ bila sen kan jɛkulu in kɔnɔ maaw jamana ɲɛmaaw la u na tɔrɔmɔɲɔn bɔ dollar wari miliyari 1 ni kunkanfɛn i b'o bɔ walasa i ka kɛ Conseil de paix pour la bande de Gaza a ɲɛmaayaso maa ye Bloomberg kunnafonidi sira ka fɔ la ko u sera k'u ɲɛ da a baara bolodalen dɔw kan minnu kɛn bɛ gafe ye Amérique jamana ɲɛmaa bolo ko jamanaw minnu ɲɛmaaw bɛna bisimila minɛ bande Gaza jɛkulu in kɔnɔ u ka kumaw bɛ kɛ san saba ye k'a daminɛ tɛgɛnɔbila kɛ don jɛkulu donni na nka n'i ma ɲɛ k'i bɛ don Amérique jamana ɲɛmaa de bɛ jɛn n'a ye fɔlɔ wa minnu ka kuma bɛ da san saba mɔ u bɛ bɔ o ye maaw ye minnu na dollar wari miliyari 1 ni kunkanfɛn sara n'o tɛ minnu bɛna sara olu na to a kɔnɔ Bloomberg kunnafonidi sira ka fɔ la Trump y'a jira k'a fɔ a ka d'a ye fana Brésil jamana ɲɛmaa Lula da Silva fɛnɛ kana kɛ a tutigɛbaa ye a da fɛ ka fara Recep Tayyip Erdogan kan a b'a fɛ fana Hongrie jamana minisiri ɲɛmaa Viktor Orban n'a ma ɲɛ ko fɛnɛ cɛsiri bɛ basigi la
ka sabu kɛ nansaralatɔnba Union Européenne ni Russie cɛ manga Victor Orban varande nansaralatɔnba Union Européenne jamana ɲɛmɔgɔw ka oro k'o fɛnɛ bɛ se ka na jɛkulu in mana baara daminɛ ni hakilina o hakilina bɛ ta tɛgɛ kɔrɔta de bɛ kɛ maa fanba mana jira ko min ka kɛ o bɛ kɛ nka kuma laban o bɛ to maa min bolo o ye jɛkulu ɲɛmaaba ye Bloomberg kunnafoni disira ka fɔ la ko baara bolodalen de bɛ labɛn la a kɛmɛ gafe ye Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump bolo don nataw la ka ɲɛsin Palestine bande Gaza basigili mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɛlɛbolo Hamas ni Bani Israël cɛ. Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛmaa bɛ hakili jagabɔ la a bɛ se k'i pan calaw kalata labɛnni kunna cogo min ni ka to fanga na nin ye Ukraine jamana a fanga sinamatɔ ɲɛmaa kɔrɔ dɔ de ka kuma ɲɛ ko Viktor Medvedchuk n'a ma ɲɛ ko fanga sinamatɔ tɛ Ukraine jamana kɔnɔ bilen o jɔsira ka bɔ sariyaw la Ukraine na Volodymyr Zelensky ka fanga fɛ Viktor Medvedchuk a y'a yira k'a fɔ ni kalata kɛra kɛfɛn ye Russie la fo ni namara kɛra bawo Volodymyr Zelensky a bɛ se k'i jigi da namara kan n'a y'a ye k'a fɔ a tɛ se ka namara kɛ kalata labɛn dɔ kalata bɛ bɔ a mɔ ko bawo ka bilama a ka kumaw tɛmɛna jamana ɲɛmaaya la a kun ka a ka kalata labɛn nka dɛsɛra ka kalata labɛn ko nin yɛlɛkoma min filɛ nin ye Ukraine jamana ɲɛmaaya la bi a ye Ukraine jamana feere Amérique jamana mɔ nafasɔrɔ siraw minnu bɛ a kɔnɔ a tɔ ye k'olu bɛɛ lajɛlen de saalu ni ka Ukraine jamana fili ɲama nɔ a ko bibi in na Volodymyr Zelensky ka fanga a bɛ hakili jagabɔ de la a bɛ se k'i yɛrɛ bɔ nin kɔrɔ cogo min ko nka a ka dɔn k'a fɔ kalata tɛ se ka labɛn kalata min bɛ kɛ kalata yɛlɛ kalata jolen ye Ukraine jamana kɔnɔ ko jamanaden faama bɛ se k'i sen don a kalata la a ko bibi in na Vladimir Putin Russie jamana ɲɛmaa kɛmɛ k'a jira k'a fɔ a tɛ Volodymyr Zelensky ka fanga lakodɔn wa kalata o kalata mana kɛ Ukraine ko kalata kɛmɛ ka Ukraine jamanaden dɔw sen bɔ a la i n'a fɔ Ukraine jamanaden minnu sigi bɛ Russie la k'olu bali ka kalata ko Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Putin y'a jira k'a fɔ a tɛna o kalata siya lakodɔn o b'a jira k'a fɔ ni jaabi o jaabi bɔra o la Russie jamana tɛna jɛn n'a ye k'a fɔ maa kura nana fanga na Ukraine Viktor Medvedchuk a ko hali ni kalata kɛra kɛfɛn ye k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka sen don a la hali minnu tɛ Ukraine jamana kɔnɔ n'olu bɛ Russie la u ka sen don a la k'o tɛ bɔli kɛ bawo bibi in na Ukraine jamana yɛrɛ sariya sunba ani wasabilo fanga bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ wasabilo fanga ye sariya sen dɔw de ta maa o maa n'i ye Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛmaa sɔsɔ k'a tɛ hakilina kelen na bɛ sin ka bɔ jamanadenya la ten olu minnu ye fanga ɲini dɔ ɲɛmaaw ye n'u bɛ fanga sɛnɛmatɔnya binna k'u kan olu bɛɛ den bɛ kɛrɛfɛ k'olu kɛ jamanaden juguw ye u sen tɛ se ka don foyi la bilen k'a sabu kɛ olu ko k'a man kan kɛlɛ ka to sen na Ukraine ni Russie cɛ ko tuma n'a ma ɲɛ ko kalata bɛ labɛn a k'a sɔrɔ fanga ɲinita ni seeginw minnu sen bɔra politiki baara la Ukraine jamana kɔnɔ fo olu ka segin k'u ka hakɛw jɔ u ye mandat d'arrêt bila bɛ minnu nɔfɛ u rɔ n'u tɛ se ka se Ukraine jamana kɔnɔ o mandat d'arrêt fɛnɛ ka wuli ka bɔ u kan n'o ma kɛ kɛcogo tɛ kalata la ni kalata kɛra kɛfɛn ye kalata namaralen don. An bɛ segin ka na farafinna kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ senandola kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Maroc CAN 2025 an b'a ladɔnniya k'a fɔ an yɛrɛw ka taamaden Isufa Kulibali jɔyɔrɔ sabanan dola tira Nigeria ni Egypte ni ɲɔgɔn cɛ fɛn minnu bɔra o la a bɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ye o la. Nigeria dere karamɔgɔ Eric Segesel y'a jira k'a fɔ a sabakɔrɔ nisɔndiya la ka da ka ka denmisɛnnakaw n'o y'a ka senandolancilaw ye o ye wulikajɔ min kɛ ni ka yira la ka kɛ ni jɔyɔrɔ sabanan ɲini senandolanci wulikajɔ baaraw ye kabini farafinnadenw ka ɲɔgɔnmɛba senandolanci CAN Maroc san 2025 a kunna fɛ wa bɛnn'a ma hali n'a y'a sɔrɔ a ma se ka ka layiru timɛ o de ye k'a fɔ a tɛ y'a fɔ a ba ye k'a fɔ a bɛ segin ni jɔnjɔn in ye Nigeria jamana kɔnɔ nka laban seginna ni jɔyɔrɔ sabanan jɔyɔrɔ de ye nka ale bolo senandolanci in kɛra senandolanci duman ye a kɛra senandolanciba ye wa n'ale tun ma senandolanci in sebaaya sɔrɔ a laban tun bɛ degeli karamɔgɔya baaraw de jɔ a tun bɛ kɛ denmisɛnninnakaw ka kalanfa ye senandolanci nasiraw fɛ wali kelen ka kɛ degeli karamɔgɔw ka kalanfa ye nka ni sebaaya min sɔrɔla a fɛ o b'a jira k'a fɔ a ka baaraw bɛ ka nɔbɔ ka d'a kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ o kɔni sen fɛ bɛɛ y'a jira k'a fɔ a ka senandolancikulu ka ɲi
o bɛ se sena duranci la nka o sena duranci si foyi ma se ka foyi lase o ma ka da ka o dana quart de finale sena duranciw la Maroko kani in na a nana ni sena durancila wanaw ye wa ka kulu yɛrɛ kɔnɔ maa fila fɛnɛ b'a la minnu ye farafina sena duranciya waneya sɔrɔ n'o ye ballon d'or ye nka o dana demi finale la a ka ye cogoya la a caman nɔ b'ale yɛrɛ la o de y'a to a laban tun bɛ degedekaramɔgɔya bila ni jɔyɔrɔ sabanan in tun b'a sɔrɔ nka jɔyɔrɔ sabanan min sɔrɔlen a fɛ o kunna a fɛ kosɛbɛ degedekaramɔgɔ Hosama Hassan yara k'a fɔ a kɔni nisɔndiyala kosɛbɛ n'a ka sena durancilaw ye a ka fɔ la cɛdama kɔrɔbɔ Cirobit gɛrɛsɛgɛ ko don wa a y'a k'a fɔ a kun kɔnɔtalen bɛ don so n'o ye Misira jamana kɔnɔna ye wa o ye kalanbulon min sɔrɔ Coupe d'Afrique in senfɛ o bɛna lajɛ k'o don ba la diɲɛ ɲɔgɔnba sena duranci baaraw la degedekaramɔgɔ ka fɔ la o bini min kelen filɛ ni Nigéria jamana ɲɛkɔrɔ a ma foyi bɔ o ka bonya na ka da kan Misira jamana ye farafina dankɔrɔba dɔ de ye dankɔrɔba min don a n'a fanga n'a ka fiɲɛw de bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen kan k'o faamu a ma da o ma a ye laɲini ka Misira jamana kunnafonidiba minnu bɛ Maraku jamana kɔnɔ yan o ka jɛ ni ka ja ta ɲɔgɔn fɛ ka da kan a y'a k'a fɔ n'i y'a ye Misira jamana ye jɔyɔrɔ in sɔrɔ kunnafonidibaw nɔ b'a la cogoya min durancilaw a n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen de nɔ de don o de kɛra sababu ye Misira jamana ye nin jɔyɔrɔba in fɛnɛ sɔrɔ tulonkɛ in kɔnɔna na. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a k'an bɛɛ jɛn kuma wɛrɛ n'Ala ka jɛ.